Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do An bɛ tarata la mais kalo tile 27 san 2025 ka kɛ ni sanga ye aw minnu sɔgɔlen ja ni bɔlɔsira la an b'a fɔ ko aw dangana aw ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la Mali ani diɲɛ kan ka walawalali caman kɛ aw ye aw tilen ninnu gɛlɛjɔ ko ɲuman bi kunnafoni bakurubaw bɛna tali kɛ ka kɛ ni juillet kalo nata ye san 2025 juillet kalo tile 6 an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka manda bɛna ban AES ɲɛmaya la nka yan'o cɛ a ye baaraba mun kɛ k'o bɛ maa mun fa nin tɔn in kunna Maliens ka bɛn sɛbɛn ni o ye charte nationale pour la paix la réconciliation mun dilanna an yɛrɛ baara yan nɔ o baaraw kun bɛna cɛ sɔɔni ka se ka sɛbɛnfura di malidenw ma bɛn ni keleya kan n'an bɔra o kɔnɔna la subahana mansi ni o ye digitalisation ye a la k'a fɔ ko subahana sira 3 o bilala sen kan bi mun n'a bɛ
nafa balase an ka jamana ma sira camanba kɔnɔna la. N'an bɔr'o kɔnɔna la, an ka jamana ni an ka kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ wari kelen ni o ye UEMOA jamanaw ye, olu ye jalajɛba kɛ mun bɛ tali kɛ UEMOA an ka se ka don ɲɔgɔn ka jamanaw kɔnɔ ka bɔ cogo di, n'u b'a wele ko libre circulation. O baaraw olu fana kɛra an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔr'o kɔnɔna la, IJI o bɛ sen na, ambassadeur mun bɛ ani consul IRIAD kɔnɔna la, olu taara u ɲɛda Mali IJI denw kan. Samiya fana kɔnɔna la, jamana ɲɛmaaw u ye baara dɔw dabɔ yaasa ka se ka jitɛmɛ siraw ka olu labila, yɔrɔ cili dɔw daminɛna. Kunnafoniw filɛ nin ye, kunnafoni wɛrɛ bɛna fara mun kan ka a lase aw ma. An b'a fɔ ye ko sɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye. A y'aw tulo ni gilajo ko ɲuman, aw bisimila. Ka segin ka aw fo ko kura aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafonita yɔrɔ ye diɲɛ don o don. I n'a fɔ n y'a kulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la, an ka jamanakuntigi Général d'armée Asimi Goïta ka kɛ ni juillet kalo tile 6 san 2025 ale ka jamana ɲɛmaayaw ni o bɛ tali kɛ AES ɲɛmaaya o baaraw bɛ kuncɛ. A bɛna a jɔyɔrɔ di Burkina Faso jamana ɲɛmaa walima Niger jamana ɲɛmaa. A bɛna di mun kelen ma don nataw la, o bɛna bugunatigɛ nka jamana ɲɛmaa a ka baaraw kun bɛ cɛ AES ɲɛmaaya kɔnɔna la ni o ye confédération o ɲɛmaaya ye. Nka jamana ɲɛmaa ye baara mun kɛ h'a ka ja kɔsada in na, a ka kumaw ban kuma. Jateminɛlikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ maa nimisi wasa, ko b'a yɛrɛ k'a fɔ a ye sira jɛlen de bɔ ka bila maa mun bɛna baara ta kɔfɛ, k'o tigi ta bɛna kɛ boli an ka taa de dɔrɔn, bawo k'a ye sira furan k'a jɛya k'a kalakalaw n'a ɲamaɲamaw tigɛ ka bɔ a la. A yɛrɛ k'a fɔ ko ni an ye AES confédération ka baaraw ta nin waati in na, jamanakuntigi ye wulikajɔ minnu kɛ ko lakana ko bunakun kan, an ye finitigilakaw kelen fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko force unifiée ka se ka maajuguw ka u koro an ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɔnɛ jigi u kan. N'a bɔr'o kɔnɔna la, communication kunnafonidiw an farala ɲɔgɔn kan, wa jabaranisow bɛna dayɛlɛ AES tɔgɔ la. O baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ka se ka kunnafoni cari développement sira caman fɛ, musakako o yakubali sira fɛ. Kɔsa in na bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ wari bonba mun bɛ ni a bɛ kɛ ka investissement ni o ye ka yiriwali kɛ AES jamanaw kɔnɔ, o baaraw bɛɛ lajɛlen bilala sen kan ni o ye BICID AES ye. O baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ ni jamana ka se ka sinsin kumakan minnu b'a kɔnɔ ni o y'an ka siginidenw ye, ani fo ka taa se sariya mun b'a kɔnɔ, taamasiyɛn mun b'a kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ka AES devise o baaraw kɛra, ani fo ka taa se AES jɔnjɔn. O bɛɛ kɔfɛ AES kuntɔgɔ dɔnkili ni o y'a hymne national ye. O baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɛra ni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna lawaleya. Ko n'an y'a ta k'a lajɛ, wulikajɔw kɛra sira bɛɛ lajɛlen fɛ, sira bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ lakana ka taa se ɲɛtaa kundalajan sira caman fɛ. Ko nin ko in de b'a yɛrɛ k'a fɔ jamanakuntigi Général d'armée Asimi Goïta a ye waati mun kɛ AES confédération ɲɛmaaya la, n'a baaraw kun kan ka cɛ ka kɛ ni juillet kalo ye, ko a bɛ maa munafa, k'a bɛ yɛrɛ k'a fɔ baaraba minnu jamana ɲɛmaa k'a jan bɛ kosɛbɛ farafinna ka kɛlɛ la, a jan bɛ kosɛbɛ AES ka ɲɛtaa baaraw la ka kɛ ni nin waati in ye. Ko maa bɛ se ka taare fɔ, maa bɛ se k'a fɔ ko don nataw la maa mun bɛna jamanakuntigi nɔnabila, hali n'a sɔrɔ baaraw bɛ to sen na. Baaraw bɛɛ lajɛlen ye maa saba baara ye, hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ko nin ye hɛrɛba ye ka ɲɛsin o ma. Kiba n'an bɔr'o kɔnɔna la, malidenw yɛrɛ sigira ka bɛnkan kuma mun kɛ ni a sɛbɛnfura kan ka labɛn, n'a bɛ wele ko charte nationale pour la paix et la réconciliation, ko o baaraw bɛna kuncɛ sangani kɔnɔ. Ka sanga ni o de ye an ka jamana ɲɛmaayaso ani fo ka taa se jɛkulu mun sigira ka se ka nin bɛnkan sɛbɛn in ka a sɛbɛn ni o ye commission de rédaction ye. Olu ye ɲɔgɔn kɛ, ɲɔgɔn mun na a bolila ka se ka jateminɛli kɛ baaraw bɛ lahala mun na, bawo jɛkulu in ka mandat n'o y'a ka kuma mun dira ma, o kan ka ban ka kɛ ni juin kalo tile 30 nataw ye. Dialogue intermalien o ye sigikafɔba malidenw ye mun kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, ko o bɛna kɛ sira ye
sira mun an ka jamana bɛ taa cogo di jamana ɲɛta ye mun ye malidenw mago bɛ mun na bawo maa si tɛ se ka du dɔn ka tɛmɛ dutigi kan anw yɛrɛ de b'an ka gɛlɛyaw dɔn anw yɛrɛ de b'a dɔn an mago bɛ fɛn jumɛn na k'o de ye nin sigikafɔba in a nafa kunba ye wa laɲini fanba kɛra o de ye maliyɛnw ka degun maliyɛnw yɛrɛ ka se ka a fɔ wa maliyɛnw yɛrɛ ka se ka fura sɔrɔ a la a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɛbɛnfura min kan ka dilan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko titiriba 16 b'a la wa charti ni o ye chapitre ye o 39 article 105 k'o bɛ nin sɛbɛnfura ba in kɔnɔ wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ sigira ni an ka laadala kɔrɔw ni an danbew ni o de ye mun ye masa bonya ɲɛmɔgɔ bonya ladiriya mun bɛ maliyɛn na ani fo ka taa se maliden jamɛ cogo mun na an ka dɔnko n'an ka seko n'an ka tabiya kɔrɔw la ko charti in bɛna sigi o bɛɛ lajɛlen de kan wa charti in kɔnɔ fɛnɛ an ka yɛrɛtigiya ni o y'an ka souveraineté ye k'a bɛ o lapasa kosɛbɛ souveraineté mun ni a kologirinba dɔ ye lakanako bunakun ye ko nin bɛɛ lajɛlen tara ani kiri ka se ka kɛɲɛ bawo ko yaasa jamana mara ka ɲɛ o k'a sɔrɔ kiri ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye sentan ka n'a yɛrɛ ye sanfɛ kiriko bunakun kan ko an ka charti a ye tɔmi sigi nin bɛɛ lajɛlen de kan wa ani fo ka taa se jamana kɔnɔna la an ka nafa ye jumɛn ye nafa belebelebaw n'a bɛ wele ko intérêt vitaux olu bɛ se ka lapasa n'an taara diɲɛ fan o fan ko nin charti belebeleba in kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen de bɛ taa jamana ka nafolo kana du mɔgɔ kelenw fɛ k'a fɔ k'u t'a fɔnɔ n'o baaraw kɛra i y'a dun yɔrɔ min na i b'a fɔnɔ ko charti ma ɲina o foyi kɔ wa kumada hakɛ ni o ye liberté d'expression ye liberté de presse k'a sɔrɔ e ka kumada ma don maa si gasi la k'a sɔrɔ e ka kumada ma kɛ duguci kuma ye k'o bɛɛ lajɛlen bɛ ta nin charti in kɔnɔ an ka jamana premier ministre kɔrɔ Usmane Isufu Mayiga ale mun ye nin jɛkuluba in charti sɛbɛnni jɛkulu ɲɛmaa ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo k'u ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ u ma foyi kɛ n'u ma kɛ ni malidenw hakilina ye jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga ale fana ka nisɔndiyaw yɛrɛ ko baara kɛra cogo min na bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ donna kɔnɔ wa bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ nin charti kɔnɔ don nataw la sɔni an ka bɛnkan sɛbɛn a bɛna labila an bɛ baara kɛ n'a ye cogo min na mun dilanna an yɛrɛ fɛ yan nɔ wa n'a a dilanna anw kama kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la digitalisation ni o ye ka se ka administration an ka cakɛdaw ka u don subahana mansinw kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye o hakilina mun bila sen kan ni u ye a lapasa kosɛbɛ sɛbɛnfuraw ani fo ka taa se an ka jamana foroba cakɛdaw nafolow bɔyɔrɔw o bɛɛ lajɛlen ka se ka lakɔlɔsi digitalisation ye a nafaba dɔ ye o ye ka kɛ ni mɛ kalo tile 7 in ye jalajɛba dɔ sigira ni ka subahana mansin baarakɛda 3 yira jamana kɔnɔdenw na kɛnɛ in ɲɛmaya tun bɛ jamana premier ministre bolo général division Abdoulaye Mayiga a yɛrɛ la k'a fɔ ko subahana mansin min bilala sen kan bɔlɔlɔsira min bilala sen kan ko a dɔw bɛ tali kɛ an ka jamana jagokow ka soba min bɛ yen nɔ ni o ye ICC olu ka baaraw bɛ se ka kɛ cogo di jɛya kɔnɔna la wa baaraw ka se ka teliya sɛbɛnfura mun ni olu bɛ jagokow kunna o sɛbɛnfuraw ka se ka di maa minnu mago b'a la a waati la k'u to u sigiyɔrɔ la o mana kɛ jamana kɔnɔna fan o fan ani fo ka taa se bangeko n'a nasiraw wari ka tɛmɛ bangi sira fɛ wari mugu kana tɛmɛ sagosiw kɔnɔ n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ani fo ka taa se nafolo ka se ka kɔlɔsi ko o baaraw bɛɛ lajɛlen de bɛ nin subahana mansin kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ subahana mansin ninnu n'i y'a bila sen kan k'a bɛ kɛ sababu ye an ka jamana ka recette minnu bɛ yen nɔ ka u lakɔlɔsi wa u bɛ bugun bawo mɔgɔ de bɛ yen nɔ i kan ka mun sara n'i m'a sara a bɛ dɔn n'i y'a sara fɛnɛ a bɛ lakodɔn nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ jɛya ko nin ye siraba ye sira mun ni jamana ɲɛmaaw hakilina mun ta nin bɛ don o kɔnɔna la nin ye jagokow ka sira ta dɔ fɛnɛ ye o yɛrɛ la jamana premier ministre la n'o bɛ tali kɛ subahana mansin na n'u y'a tɔgɔ da ko Sigos o fɛnɛ kɔfɛ ko sira wɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ye n y'a sɔrɔ o sira fɛnɛ bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna ani fo ka taa se marabolo kɔnɔnaw olu ka homme d'affaires diɲɛ mɔgɔbatigiw minnu bɛ affaire baw kɛ opérateur économiques olu ka se ka cakɛdaw tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ jɛlenya kɔnɔna la ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma ani yɛlɛmali kura mun kan ka don baarada kuraw la ni o ye diɲɛ laban projet kuraw ye bawo
nankameta ni ɲɛta ye fangata ni sirakuraw ye ani wariw be ci cogo min na nɛgɛjuru siraw fɛ ani fɔ ka kɛ lakɔlɔsiliw ye juru be se ka ta cogo di juru sara cogo ani nafolo ci cogo ko o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ye ɲa sɔrɔ o hakilina kura ye digitalisation ye o yɛrɛ la jamana premier ministre la ka fara o bɛɛ lajɛlen ka tuguni sira wɛrɛ be yen n'o be tali kɛ an ka taji feerelaw olu ka sira la n'u jɛkulu min b'u olu ka bolo bi n'o ye agence malienne de météorologie ye AMAM olu fana ye bɔlɔ sira dɔ yira jamana premier ministre la ni o be tali kɛ ka se ka taji sɛbɛnfuraw taji donitɔ la ka sɛbɛnfura minnu bɛ kɛ ka se ka a lakodɔn taji hakɛ jumɛn bɛ citerne kɔnɔ wa fo ka taa se sɛbɛnfura minnu bɛ taji kunkɔrɔ a kana yɛlɛma a kana fɔ ko nin hakilina nin hakɛ in b'a kɔnɔ ka sɔrɔ o t'a kɔnɔ sɛbɛnfura kana se ka namara cogo si la ko o fɛnɛ bɔlɔlɔ sira in digitalisation o yɛrɛ la jamana premier ministre la ko nin waati in na ka kɛ ni dugukoloko gɛlɛya min fɛnɛ b'an ka jamana kɔnɔ dugukolo ko papiyew olu fɛnɛ sira dɔ fɛnɛ bɛ yen ka se ka dugukolo sɛbɛnfuraw ka o jɛya guichet minnu bɛ yen nɔ ni wariw bɛ tɛmɛ a fɛ ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi o fɛnɛ yɛrɛ la jamana premier ministre la ko n'i ye nin baara nin ta k'a lajɛ i b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛnfuraw bɔlɔlɔ sira fɛ digitalisation in k'a taabolo ka ɲi kosɛbɛ innovation min bɛ ka k'a la taasira kura min bɛ ka k'a la minnu yɛrɛ la jamana premier ministre la tantɔn ko nin bɛ maa nisɔndiya nin b'a yɛrɛ k'a fɔ don nataw la an bɛ ka koloso diɲɛ kɔnɔ bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛ taabolo mun na tɛmɛnenw kɔrɔlenw an tɛmɛna o kan sɛbɛnfuraw fo ka taa se nafolow la o bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw de fɛ ka se ka kɛ jɛya lakɔlɔsili teliya ko nin baaraw bɛ don o de kadira kɔnɔna la keba sɔrɔ bosoli sira fɛ keba a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana ye UEMOA an ye baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ UEMOA ni o bɛ tali kɛ farafinna tileganfɛ jamanaw an mun bɛ wari kelen dun Union monétaire ouest africaine ko ka kɛ ni yaasa an ka jamana nafolo ka se ka yakubaya commerce bunakun kan jagokɛlaw ka banki min bɛ yen nɔ ni o ye BCI ye olu kun tɛ se ka don UEMOA kɔnɔ bawo ko UEMOA ye yɛlɛma dɔ don u ka nafolo la pour que an ka jamana ka banki kun ka don a kɔnɔ ko fo marabolo min bilankɔrɔ min bɛ a bolo ni o ye capital ye bilankɔrɔ in kun ka se miliyari 10 ka taa bila miliyari 20 hakɛ ma ka kɛ ni o de ye an y'an bolo di Mouritanikaw ka banki bon dɔ ma ni u b'a wele ko Champi International ni ale ɲɛmaaya bɛ Mouritanien dɔ bolo Izelmu Ould an y'an bolo di o ma ka se ka fara o kan yaasa musaka sarata mun bɛ yen nɔ ni a bɛ ta miliyɔn 10 ni miliyɔn 20 na ka se ka o dafa ko o baara de kɛra sababu ye an bɛ se ka don UEMOA ka sariya kuraw an sera ka don o kɔnɔna la wa o b'a to fɛnɛ an ka jamana sɔrɔ bosodaw an bɛ se ka an nin don o la ka se ka baara caman kɛ keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ to UEMOA ko sira fɛ halisa UEMOA jamanaw ye jalajɛba dɔ kɛ ka kɛ ni tɛnɛndon mɛ kalo tile 26 in jalajɛ mun n'a kɛra Bamakɔ kɔnɔna la nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko o jalajɛ in kun ye jumɛn ye jagoko sira fɛ ka se ka libre échange kɛ maaw ka se ka don ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ UEMOA jamana 8 jagoko sira fɛ an ka se ka don ka bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko baaraw dayɛlɛli tun bɛ UEMOA ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔna la ni o y'a ka commission ye ni ale Roberto Vieira baaraw ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo fo ka taa se an ka jamana sɔrɔ bosodaw ministriw ni jamana camanw sɔrɔ bosodaw ministriw tun bɛ kɛnɛ kan ko yɛrɛ k'a fɔ nin jalajɛba in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamanaw ka waribon baara min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ UEMOA jamana kɔnɔna la libre échange u ka jalajɛba ta ko 6nan in k'a bɛ don o kɔnɔna la baaraw bɛ se ka kɛ cogo di jalajɛba tɛmɛnen 5nan ko minnu kɛra o kɔnɔ yɛlɛma mun kan ka don a la ani baara min b'u bolo don nataw la ko kumaw kɛra o bɛɛ lajɛlen de kan farafinna UEMOA jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka don ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ani an bɛ se ka sɔrɔ bosodaw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ o kɔnɔna la keba kiriko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ procureur mun bɛ yen n'a fɔra ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ni o ye Dirisa Amidu Ture ale bɔra ka kɔrɔfɔ dɔ kɛ Essor maaw olu ka ɲininkali kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka kɛ ni nin waati in ye procureur Ture ko ale ka faamuyali la ko mandat de dépôt maaw ka minɛ ka a lasago ko ale b'a ye de maa minnu ye wari dun yuruguyurugu jamana ka nafolo dunko juguya a kumana o de kan a y'i tɔmi segin o de kan maa minnu bɛ jamana ka nafolo dun ale ka yeta la u ye wari mun dun o k'o de fɔnɔ ko o de nafa ka bon jamana bolo ka tɛmɛ u datuguli kan bawo ni y'u lasago a caman wari tɛ sɔrɔ
ture ka fola ni ale communicati instance o procureur bay ako ni wati na fɛlɛw kɛ ka bila sen kan ale ka hakilina la yaasa an ka nafolo ko bɛ se ka bugun cogo di an ka nafolo ko bɛ se ka yiriwa cogo di ko n'o kɛra maa minnu bɛ yen nɔ n'u ye nafolo mun dun ka se ka ɲininkali busamisɛn gan u la ka pression kɛ u kan u ye an ka wari min d'u k'a labɔ k'o de bɛ kɛ sababu ye an ka jamana waganɛba a bɛ bugun camanba bɛ fara nafolo kan o b'a to mɔgɔw fana bɛ siran k'a fɔ n'i ye jamana nafolo dun k'i bɛ taa kaso kɛ o kuma ka ban k'o kuma t'a la dɛ n'i y'a dun yɔrɔ min na i kan ka fɔ ne ye n'o kɛra k'o de bɛ nafa se an ka jamana waganɛba ma kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛna don samiya kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ samiya daminɛna jamana ɲɛmaaw u tun ye hakilina dɔ ta k'a fɔ ko jitɛmɛsira minnu bɛ yen ka se ka jitɛmɛsiraw ka u labɔ yaasa ji ka tiɲɛni da ka a kɔlɔlɔw ka u nɔgɔya o de kɔnɔna la u ye hakilina mun di u ye maaw k'u tulo lasɔmu a mɛnna k'a fɔ ko maa minnu bɛ jitɛmɛsiraw la u ka wuli n'o tɛ cili bɛna kɛ dɛ cili bɛna kɛ yaasa sira ka labila ji kana don maa si fɛ yen nɔ bawo ni maaw taar'u sigi jitɛmɛsira la ni ji ma a tɛmɛsira bila a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ tiɲɛni da ye ka kɔlɔlɔ lase maa caman ma o baaraw de daminɛna kɛba a dala k'a fɔ ko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jitɛmɛsiraw la a yɔrɔ dɔw bɛ tali kɛ jikɔrɔ ni pɔn woyanko o b'a kɔnɔna la ani fo ka taa se yɔrɔ belebeleba caman ma ko u ye o baaraw daminɛ ka se ka cili kɛ o la k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ka sira di ji ma ji ka tɛmɛ yaasa tiɲɛni jizon o kana kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin maa caman ma kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la Serumar Traore ni ale ye kunnafolidila ye arajo Bawule FM o ɲɛmaa don kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni karidon ye a jigilen ka bɔ Pankolo jukɔrɔ la n'a kun bɔtɔla don an ka jamana kɔran fan fɛ Kidali ni Gawo yan fan fɛ wa n'a a kun bɛ an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ni o ye général corps d'armée Sadio Kamara a kun bɛ ale nɔfɛ mission na ko a bɔtɔla yen a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn mun ye procureur min ka caw ɲɛsilen don bɔlɔlɔ siraw ko minnu bɛ tɛmɛ a sanfɛ ka olu kunbɛn ni o ye lutte contre la cybercriminalité ko o de ye jalaki bin a kan k'a ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin jamana dɔ ɲɛmaa ma ko o kɔrɔfɔw bɛ a nɔna minɛ ka kɛ ni nin waati na yɛrɛ k'a fɔ ko Serumar Traore ko u y'a lasago mana dépôt ni kuma in na yaasa sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ nin koɲɛ in kan kɛba n'an bɔra kɔnɔna la an bɛ taa medinakaw baara nin waati in na iji baaraw bɛ sen na an ka ijiladenw olu bɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ Mali lasigiden mun bɛ Riyad ani fo ka taa se an ka consul bɛ Jeda olu ye taamakɛ kunungo ka taa o ɲɛda ijiladenw kan ijiden mun ni olu taara jamana ɲɛmaayaso ka bolo kan filière gouvernementale ni ka taa ka se ka taa bɔ u ye k'u ka lahalaw ɲini ni ka surafana dun kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kumaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛ Ibrahima Jawara ale ye ɲinili dɔ kɛ a ko kan kabi medinakaw fɛ yen nɔ an bɛ jaamuw lajɛ. Mali ka lasigiden min bɛ Saudiya jamana kan Riyad n'o ye ambassadeur ye a n'an ka consul min bɛ Jida an balima silamɛw olu wulila bi k'u kunda ka na an ka ni hôtelba in na Jawharatu Rashid ka na hijidenw filɛ u bɛ lahala min na an balima silamɛw aw k'a dɔn k'a fɔ Mali ka ambassadeur ani Mali ka consul o wulila ka na an ka ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise ale y'u kunbɛn an ka ni hôtelba in kɔnɔ Jawharatu Rashid ka t'u bisimila an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ sa an ka nin dunanba in u y'a laɲini k'a fɔ bi su in na lundi le 26 mai 2025 surafana u bɛ na ka n'o dun hijidenw fɛ an ka ni hôtelba in kɔnɔ Mali ka ambassadeur Riyad a n'an ka consul Jida a k'a dɔn k'a fɔ u wulila ka don restaurant kɔnɔ ka na maliyɛnw fo u bɛ dumuni na o tɛmɛnen kɔfɛ k'u ɲininka u bɛ lahala min na alhamdulilayi rabil alamin u munumununa nin restaurant ba in kɔnɔ ka cɛw ɲininka ani musow dumuni cogoya ani u bɛ lahala min na an balima silamɛw. Alhamdulillah, moi je suis très content na alhamdulillah ni client de yira ni ba yira ka fɔ an yɛrɛ minnu dun u fana b'o de dun donc u n'an bɛɛ ye kelen ye u nana an lajɛ alhamdulillah a diyara n ye a bɛnna ma tout va très bien tout se passe très bien comme prévu. Alhamdulillah an ka foli kɔni b'a ye kosɛbɛ vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn.
o tɛmɛnen kɔfɛ sa a k'a dɔn k'a fɔ mali ka consul an'an ka ambassadeur saudiya jamana kan u ma dan gouvernement ma dɛ ka d'a kan mali hejiden ye maa 13 ani kɔ de ye gouvernement ye 2 ye a tɔ ye privé ye u wulila k'u kunda ka taa agence privé dɔw la i n'a fɔ shido voyage ani shirifula voyage ka taa mali ka hejidenw fana lajɛ ka taa foli k'u la ka taa duwawu don k'u ye ka tila k'u ɲininga u bɛ lahala min na u ka hôteliw kɔnɔ ka ɲininkali tɛngu la an balima silamɛw. Yan'an ka se hejidenw ma fɔlɔ an bɛ foli di an ka directeur ma maison haji directeur ye vraiment ambassadeur merci a ye mɔgɔ ɲuman suwazi a ma gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka baara kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin an b'aw de merci san caman an bɛ degun sɔrɔ mais ni san damani kɔnɔ ka surtout ɲina an ma foyi sɔrɔ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ min sigi bilen fo n'a bɔlen yɛrɛ la ne sanɔgɔ kan don i y'a faamu dɛ alhamdulilahi rabbil alamin an b'a fo an b'a wari ɲuman dɔn ni président ye maa min suwazi an b'a fɛ waa ka ɲi ni ala ka jɛ a ka baara jɛ n'a ye an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu k'a ye mɔgɔ mɔgɔ bi hejidenw na bɛɛ content non k'an ye maliyɛn ye et puis an ye agent de voyage ko jamana hakili b'an na vraiment an bɛ foli kɛ bɛɛ ye ala ka san caman caman yira an na ka heji tagacogo ɲuman yira an na. On commence par remercier le directeur général de la maison du Hajj et moi-même j'ai été témoin de ce que l'ambassadeur a fait pour nous il n'y a pas très longtemps à l'aéroport. Donc vraiment, on salue tout le monde. On essaye de faire au mieux, on espère que ça va aller. Ambassadeur nana foli kɛ an na a bɛ an nisɔndiya a bɛ an wasa parce que o b'a yira k'a fɔ toujours mali mago bɛ a ka jamana kɔnɔdenw na bon nin ye san o san ye an na o na a bɛ déplacer ka na ɲɛ da an kan ka na an lahalayaw lajɛ ka na foli bila an na vraiment an bɛ foli lase an ka jamana ma an b'an ka président fo ka ale yɛrɛ fo min déplacera ka na an lajɛ bi ka dugawu k'a ye k'a fɔ a ye halisa baara in ala k'a ɲɛ a bolo ala k'a n'a sara ala k'a n'a wasa an ka mali ala k'a sabati ala k'a ja ala ka bɛn don a kɔnɔ sɔli la rasul. Consul ani ambassadeur an b'u bɛɛ lajɛlen fo olu minnu bɔr'u ka so kana an kun kan ka taga olu fo mais ne olu yɛrɛ bɔra an ka so kana u nan'u ka jamana kɔnɔdenw de lajɛ donc o b'a yira na an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye fa kelen an bɛɛ ye ba kelen alhamdulilayi n'i bɔra mali la ka na arabi saoudite o b'a yira an bɛɛ ye mɔgɔ kelen quoi vraiment an content an b'u fo an fa ye seydi seri usumani madani ayidara ale place la a ko ko bɛɛ lajɛlen fo k'a nana bonya jara ye ka deli ala fɛ ala ka san caman yira n'aw la. Alhamdulillah an balima silamɛw mali ka ambassadeur riyad an'an ka consul jida an b'u fo k'u waliman dɔn u ka nin baara in na inshallah san o san u bɛ nin kɛ ɲina fana ni ladaba in u y'a labato. Mɔgɔ t'a fɔ ko hiji tɛ kɛ ko gɛlɛya tɛ y'a la dɛ parce que n'i ye ni ɲɔgɔn jama fara ɲɔgɔn kan a tɛ taa gɛlɛya kɔ mais gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo o tɛ an bali ni min ka kan ka kɛ cɛsiri min ka kan ka kɛ an b'o kɛ baara min dɔn a bɛ daminɛ depuis plusieurs mois bon mɔgɔw bɛ nin yɔrɔ dɔrɔn de ye k'a sɔrɔ baara min bɛ kɛ yan'an bɛ se min ma o yɛrɛ ka girin ni baara min bɛ kɛ yan nɔ et je sais que la maison de Hajj u bɛ baaraba de la et on travaille beaucoup en relation avec eux on va informer le consulat la même chose voilà mais en a ta o ta on bɛ bɔ an yɛrɛ bɛ na ka na ka foli bila aw ma vous souhaitez la bienvenue voilà hiji ni ala k'a kɛ hiji minani ayiwa alhamdulilahi an balima silamɛw nin tun ye mali ka ambassadeur min sigilen bɛ riyad ani mali consul jida u wulila bi ka na alhamdulilahi an ka hôtelba in kɔnɔ ka na visite ejidenw na o tɛmɛnen kɔfɛ agence dɔw fana bɛ yen ka taa olu la alhamdulilahi rabil alamin ka taa visite k'u la o tuma an bɛ dugawu kɛ ya rabi ambassadeur a ye nin baara min kɛ ani consul san o san an ka jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah an b'aw fo ni ka waliman dɔn ka bɔ madina aw balimakɛ don ibrahim jawara wasalamu alaikum. Waalaikum salam Jawara kiba n'an bɔra Medinakaw bara an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la Segukaw bara jamana ɲɛmaayaso u ye dɛmɛ ta ka a ɲɛsin cikɛlaw ma cikɛla minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ ni san 2024 samiyɛfɛlaw ye an ka jamana cikɛlaw ka minisiriso ale de ye nin waleya in kɛ ka kɛ ni mɛ kalo tile 26 ye arala k'a fɔ mun taara k'a di cikɛlaw ma a bɛ tali kɛ angɛrɛ tɔni 20 ani fo ka taa se u b'a fɔ angɛrɛ ma ko minoro ni o y'an ka nɔgɔ mun bɛ bɔ an yɛrɛ ka yɔrɔw la o nɔgɔw tɔni 2,219
fo ka taa se malogosila n'a ɲɔngo o den tan ani cikɛlaw ka moto ni o ye moto kilitɛri ye o den 25 ko nin ye wale an ka jamana minisiriso fɛ yaasa gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ san 2024 cikɛ ko la ka se ka caman tagabu ka gɛlɛya kɔnɔ la Segu marabolo kɔnɔ la wa yɛrɛ la k'a fɔ ni musaka in ye an ka jamana ɲɛmaaso ani fo ka taa se Banque mondiale ni Banque africaine de développement olu ka bolo ɲɔgɔnma de sera ka musaka in bila sen kan Kebatɔnmuktukaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko cikɛlaw jɔrɔn bɛ baw samiya sera maa caman jɔrɔlen don ko olu tɛ ka se ka taa u ka cikɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la Tɔnmuktu dugu min bɛ ni o ye Fatakara ye ni a bɛ gunda min fɛ ko o yɔrɔ maa caman ko u labɛn bɛ cikɛlaw ka se ka t'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ la nka u jɔrɔn bɛ baw u bɛ siran ni yira dan de la baw ko ka kɛ ni waati caman ye u jɔrɔn bɛ gɛlɛya bɛ se ka na kuma bɛɛ san kɔni nana wa u labɛn bɛ sɛnɛkow kama nka k'u bɛ mun de ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛ ka se ka kɛ ni cikɛlaw bɛ se ka lakana cogo di u ka se ka t'u ka sɛnɛfɛnw kɛ baw ko cikɛla dɔw ka fɔ la ko baara wɛrɛ foyi tɛ olu la nin cikɛ in kɔ u dayirimɛ b'o la ko o la u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fɛlɛ dabali ka kɛ lakana bɛ se ka sinsin cogo min na yaasa u ka se ka t'u ka foro kɔnɔnaw la Kebaɲɔrɔdi Sahel kɔnɔna la ɛri la k'a fɔ ko duguden dɔ ye baara dɔ kɛ mun kɛra sababu ye ka gidɔrɔn kilomɛtiri 5 k'a da ka bɔ Ɲorodi Sahel la gidɔrɔn belebeleba la ka taa se u ka dugu ma ni o ye Awoyini ye ɛri la k'a fɔ ko maa mun ye nin baara in kɛ duguden don a musaka bɔra a kelen de yɔrɔ musaka mun n'a taara jɔ fo miliyari 1 hakɛ la baaraw o nun donna ka kɛ ni sibidɔn ye ni a kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin Awoyini dugudenw bɛɛ lajɛlen ma bawo ko nin sira in a bɛ n'u ka taamaw nɔgɔya kosɛbɛ u ka munumunu salon nɔgɔya u ka dugu ani Ɲorodi Sahel duguba ani ɲɔgɔn cɛ sankaw baara kɛnɛba dɔ sigira Keba seko ni dɔnko bunakun kan an ka fini min bɛ ni o ye bɔgɔlan ye ko ka se ka a don ba la sankaw ka journée culturelle kɔnɔna la baara mun n'a kɛra ka kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna ye weekend a yɛrɛ la k'a fɔ ko u y'a tɔgɔ da an ka seko dɔnko ani sisan ko tradition modernité u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di wa fini min ye bɔgɔlan ye ko ka se ka o don ba la o de tun ye nin kɛnɛ belebeleba ye a sigikun ye wa sanu bilala sen kan sugu min bɛ an ka bɔgɔlanw suguyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka u bila sanfɛ ka yira diɲɛmaa la fini ye mun ye an ka jamana ye wa fini min ye an ka jamana taamasiyɛnba min ye diɲɛ ka se ka o lakodɔn Bafula bɛ k'aw fɛ yen nɔ Keba projet Suidi olu ye dɛmɛ ta ka a ɲɛsin musolakaw ma ko yaasa musolakaw ka se ka taa kalansow la a yɛrɛ la k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni o ye burusi kɔnɔnaw ye kalanso ni dugu ka jan kalandenw na kɛrɛnkɛrɛnla musolakaw k'u ka se ka taa kalan na o de la ko nin cakɛda in ONG u ye kɔkɔrɔmadɔnni ta ka ɲɛsin u ma ka nɛgɛso d'u ma nɛgɛso 21 hakɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko a dira ekɔliso caman ma kɛrɛnkɛrɛnla musolakaw cogo min na u bɛ se ka bɔ u ka duguw la ka taa se kalansow la parce que kama ye k'a fɔ yɔrɔ ninnu na yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ani kalansow ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko nin ye wulikajɔ ye ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ den musomanninw ka kalanko ko nafaba de b'a la Keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa an ka jamana kɔ kan Burkina Faso jamana a yɛrɛ la k'a fɔ u ni Sini jamana ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ ni mɛ kalo tile 26 in ye Burkina Faso jamana premier ministre ni o ye Rimtala Jean-Emmanuel Ouedraogo ale ye Sini jamana ka lasigiden ka a bisimila Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ka nin ɲɔgɔnye in a kɛra ɲɔgɔn ye ɲɛnɛmaba ye a kɛra u bɛ se ka u bolo ɲɔgɔn ma cogo min na Burkina Faso jamana ani Sini jamana bolo ɲɔgɔn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ha ka ja jagoko sira ani sira caman fɛ u ka se ka o koro giriya ka taa fɛ halisa Senegali jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye ale bɛ taama la Guinée Bissau kaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni kununko tɛnɛndonya ye a yɛrɛ bisimilala Guinée Bissau jamana ɲɛmaa Umaru Sisoko Embalo fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka taama in kununko ani bi mɛ kalo tile 26 in a bɛ don o kɔnɔna la ko a kun yɛrɛ ka se ka sigiɲɔgɔnya mun bɛ jamana fila in ani ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se jɔɲɔgɔnyaw ka se ka o kɔrɔsiyɛn halisa ka taa fɛ hali bi Senegalikaw fɛ yen nɔ Keba a yɛrɛ la k'a fɔ Senegali douaniers olu ye wulikajɔba dɔ kɛ ka fara polisilakaw kan o wulikajɔ mun ni a kɛra sababu ye ka se ka wari yɛlɛmalaw wari mun bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko billet noir n'a ma daga ka se ka o camanba de minɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ye siganamɔgɔ minnu minɛ wari in dagosi min tun b'u bolo a bɛ t'i jɔ fo CFA wari miliyari 20 hakɛ la ko nin ye wale ye billet noir ko mun ni
jamana ɲɛmɔgɔw ka sariyaw bɛ a contre la ko a man ka don baw sira cɛjugu don ko u ye o de minɛ wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fanga faralen ɲɔgɔn kan ka se ka nin walejugu in kɛlɛ. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale bɔra ka dantigɛli dɔ kɛ ko ka kɛ ni mais kalo tile 26 ye ko ja dɔw bilala ja mun ni a bɛ Emmanuel Macron yira ko a bɛ ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin musolaka dɔ ma bɔlɔsira sanfɛ. Emmanuel Macron ko ni ko mun ni a kɛra Vietnam ko ja bɛ o de yira. Macron ye o ja in ka a galontigiya bawo ko ja in ko tiɲɛ tɛ ko diɲɛ sira kuraw ni u b'a wele ko intelligence artificielle IA o n'a ɲɔgɔngo ko maa jugu maa mun tɛ ale fɛ olu de nin wale in na ɲɔngo kɛ ka se ka nin ko in ta ka a ɲɛsin Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ma. Senegalikaw bara halisa a yɛrɛla k'a fɔ u ka minisiri kɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni ale ka cɛw kun ɲɛsilen don développement communautaire sigida kɔnɔnaw développement ma. A yɛrɛla k'a fɔ ko kiri ye jalaki bin a kan k'a fɔ ko nafolo dɔw yera a tɔgɔ la bawo ko a nafolo mun bɛ yen nɔ ni a tununa k'a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 2,700 ani kɔ ko o walew de yera ni minisiri kofɔlen a nɔkɔrɔ minisiri mun ni ole ye Amadou Mansour Faye ye ni waati in na ko u y'a bila mandat de dépôt la ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u ka kiirisoba yɛrɛ ni haute cour de justice ale de ye o baaraw kɛ ko ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni nafolo lahawta in a taara yɔrɔ min na a ka se ka lakodɔn. Allemagne jamana kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko sifinaka dɔ bɛ yen nɔ ni ale ye san 19 ye sirikaden don sirikaden mun ni a taara dahirimɛ ɲini na Allemagne jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko réfugié Mohamed Al Mohamad ko ale kɛra héros ye bawo a ye maa camanba de kisi ka bɔ walejugu dɔ fɛ ka kɛ ni wale dɔ ye maa dɔ nana dɔrɔn ka se ka na muru ta ka ɲɛsin maaw ma n'a fɔ a ɲɔngo wolo bɛ kɛ nanzara jamana na cogo min na maa dɔ bɛ na dɔrɔn a dɔw bɛ kɛ kunkolo ɲagami walima minfɛn dɔ walima fɛn dɔ bɛ a hakili la ka na don jama tu la dɔrɔn ka muru ta ko sirikaden de kɛra sababu ye ka se ka maa kofɔlen ka a kunbɛn ni ka a maîtriser ka se ka a lajɔ o ko in de ye maaw kamana gan wa bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya jira k'a fɔ ko sirikaden a ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka se ka maa caman ni lakisi hali n'a sɔrɔ maa dɔw joginna o ko in na. Angleterre jamana kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko mobili dɔ taara yɛlɛ sennamɔgɔ caman kan Liverpool ka u to taama la kɛrɛfɛ. A yɛrɛla k'a fɔ ko nin ko in de kɛra gɛlɛyaba ye Liverpool ni ale ye Angleterre u ka senanci dolanci kɛnɛba belebeleba ye Angleterre kɔnɔna la ko a kɛra olu ka senandolanci terrain o de kɛrɛfɛya la ni waati in na maa mun tun bɛ nin mobili in na sigasɛgali kɛra maa mun na olu lasagolen don kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan. Australie jamana ɲininikɛlaw olu bɛ ka ɲinili dɔ kɛ kɛnɛko bunakun kan yaasa ka se ka fura sɔrɔ jabɛti bana suguya dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko type 1. A yɛrɛla k'a fɔ ko a bɛ san 25 bɔ bi ni bana in ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ka se ka a fura ɲini bawo ko bana mun don jabɛti juguyaba de don a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase diɲɛ maa camanba de ma ko o de la u ka sanfɛ kalanso mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲinili kɛ kɛnɛyako bunakun kan olu ye baaraw bila sen kan yaasa ka se ka fura sɔrɔ nin jabɛti in na bawo ko n'a ta k'a lajɛ Australie jamana kɔnɔna la maa camanba de bɛ yen nɔ minnu kɛn bɛ ka nin banakisɛ suguya dɔnbali walima banakisɛ juguman in ka a sɔrɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka fura sɔrɔ ni jamana in na. Kɛba yaasa an ka kunnafoniw kun cɛ an bɛ taa seko ni dɔnko kɔnɔna la an bɛ taa fan fɛ sɔrɔ ka na don a kɔnɔ. Seko ni dɔnko bunakun kan Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔba mun bɛ yen an ka sɔrɔfe kɔnɔ ni o ye Mandenkaw ka Salif Keita ye a yɛrɛla k'a fɔ ko a ye jɔnjɔn belebeleba sɔrɔ jɔnjɔn mun n'a bɛ tali kɛ disque de jama jɔnjɔnba don wa a y'a sɔrɔ dɔnkili kelen pe de la n'u b'a wele ko Yamore a yɛrɛla k'a fɔ ko nin kɛnɛ in a kɛnɛ belebeleba sigira
ka kɛ ni faransikaw bara université de Jazzy kɔnɔna la ala k'a fɔ Salif Keita ale mun ni a ye Mali tɔgɔ labɔ dɔnkiliko bunakun kan seko ni dɔnko bunakun kan baw a ka sɔnw taara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen keba an dɔgɔmani an kun b'a mɛn ko Salif Keita dɔnnen no jamana dɔw kɔnɔ ko ka sɔrɔ ko hali Mali yɛrɛ dɔnnen tɛ an kun bɛ o kɔrɔfɔw mɛn nka ka kɛ ni le cheval blanc du Mandé a ye baara min kɛ a ye wulikajɔ min kɛ a ye Mali seko ni dɔnko la taa yɔrɔ mun na ni diski jama in ko o la a taara ka d'a ma an b'a fɔ ko a félicitation a ye baara min kɛ ani ce Mali ye bawo nin tɛ ale dɔrɔn ka jɔnjɔn ye nin bɛ Mali bɛɛ lajɛlen de lakodɔn nin bɛ Mali seko ni dɔnko an ka sɔrɔfin kɔnɔw ani an ka dɔnkili dumanw nin bɛ diɲɛma kɛ o de k'o lakodɔn dɔnkili mun ni a bɛ bɛn ni keleya ko fɔ bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni keleya sɛbɛntili la diɲɛ kɔnɔ keba ninnu de bɛ dan siri an ka bi bamanankan kibaruw la ka kɛ ni wulada in ye mɛ kalo tile 27 k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen don ja ni bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na k'aw fo k'aw koɲuman dɔn jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ an b'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.